Ça va? Oui, ça va. Kuma n kɛra cogo di? Eh, wallahi ne kun bɛ ka n ba ka baara de. Bi ne bila k'e kɔnɔ yan nɔ, ne bɛ yan nɔ a bɛ ɲini ka na ɛri 3 bɔ. E yɛrɛ y'o k'i bɛ baara la. Ne kun bɛ baara de la. Mais au moins hali ne baara la, e yɛrɛ b'a dɔn an famana, ça fait 3 semaines maintenant an ma ɲɔgɔn ye, n ko n bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que an ka ɲɔgɔn ye, e bɛ a fɔ k'i bɛ baara ni fɛnw na. Eh, a bɛ kɛ cogo di? E b'a dɔn ne kun tɛ baara la, ne kun bɛ n ka wele bila. Mais kuma dɔw la baara bila i ka na an ka ɲɔgɔn ye ou bien? Ok, n y'a mɛn n'i ko ten tɔ. Aw kuma kibaruya jumɛn bɛ? Kibaruya foyi tɛ ɲɛnafin kɔ. Ee, ma ɲɛnafin ta bɔra jɔn na? Ok. E ne tɔgɔ di? A dabɔra e de la. Non, a dabɔra e de la parce que kuma caman ne b'i wele an ka ɲɔgɔn ye ou bien an ka sorties kɛ, i b'a fɔ non i bi baara la dɛ ou bien a dɔ ta a bɔ tan. Kuma kirikara dama dama quoi. Ou bien i hakilinaw falen falennen de don, ne ma mun faamu. E ko dɔrɔn de ka ca. E ko ka ca cogo di? Baara ni fɛnw kɛ. Donc baara ninnu olu ka ca e ni ne ka ɲɔgɔn ye o ma ou bien sorties ma? O t'a la o. Han? A kuma ne y'a faamu sisan, ne n'e ka ko nafa t'a la e fan fɛ ou bien mun don, ne m'a faamu. Nafa b'a la kɛ. Non, nafa kɔni t'a la parce que ɲɔgɔn ye ni fɛn ninnu ne b'i wele wele pour que an ka ɲɔgɔn yɛrɛ o ye problème ye fɔlɔ. Ou bien ne ma mun faamu, hakilinaw falen falennen don, mun bɛ yen nɔ e k'a fɔ ne ye tan. Foyi tɛ walayi, komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na, la mairie ka baaraw ni fɛnw o dɔrɔn de don, baarakɛla t'an bolo c'est tout. Non, ne ma se ka taa o la. Eh Mohamed, e tɛ se k'o faamu. Ayi, se ka faamuya tɛ dɛ. E don o don n'a fɔra ko ne n'e ka ɲɔgɔn ye, fo ne de ka effort bɛɛ fourni pour que an ka se ka ɲɔgɔn ye. A ti b'i la don o don, e yɛrɛ tun ma deli k'a fɔ ne ye fiyewu k'an ka ɲɔgɔn ye. A ma deli ka kɛ. Fo ne de k'i wele an ka ɲɔgɔn ye, o ɲɔgɔn ye yɛrɛ o bɛ kɛ problème ye. Ou bien ne ka ko t'i bolo da la de ou bien mun don, i ti kɔn k'a fɔ ne ye joona ɲɔni a ka taa yɔrɔ jan. O tɛ sa. Kow n'a taabolo de don. Ayi, kow n'a taabolo cogo di? Han? Ne y'a f'i ɲɛna cogo min na. Ayi, e y'a fɔ ne ye cogo di? O fɔ ne ye ne k'o mɛn ba. Baarakɛla ko kɛ ani baara position. Donc hali tɛ bɛ baara la quoi, wagati bɛɛ de b'i kɛ baara la. Amira, nin bɛɛ to yen quoi. Juste mun de bɛ yen, e b'o fɔ ne ye tan. Eh Mohamed, an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna, mɔgɔw bɛ ka kuma minnu fɔ quoi, o sababuya de la n tɛ ka to an tɛ ka to ka ɲɔgɔn ye bilen quoi. Mais o ye mun kuma ye? Ne b'a bɛɛ kalama, u bɛ k'a fɔ ko i bɛ sunkuru joli joli tigɛ, ko hakilina ɲuman t'i bolo ka ɲɛsin musomanin ma ani fɛn caman caman quoi, i yɛrɛ b'a tɔ kalama. Voilà, n den cɛ, ne b'i kɔnɔ, e kun k'i sin k'o fɔ ne ye siɲɛ kelen. Ah, donc y a pas de problème. Ko mɔgɔw ka kuma ser'i la. Wara an b'a kɛ cogo min sisan, an ɲɔgɔn ta yɔrɔ min, an ka ɲɔgɔn bila yen quoi, a y'a faamu. Non Mohamed, o tɛ sa, e fana k'a faamuya. Donc mɔgɔw ka kuma de ser'i la, ne b'a kɛ tan, ne b'a kɛ tan, donc i ye ne minɛ mɔgɔ kan ne ma o tɛ yan. Sinon kuma dama min fɔra e yɛrɛ ma ne kan. Mɔgɔ b'i ka kuma caman fɔ ne, ne m'i minɛ o si ma quoi. Mais a ko tɛ taa yɔrɔ jan quoi. I delila yɛrɛ de, an ka ɲɔgɔn bila yan quoi, a faamu. I y'a mɛn? Eh Mohamed, o tɛ sa, komi ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔrɔn de don. Ayi, ɲɔgɔn faamuyabaliya cogo di? An k'o kuma kan ye ten sa. Ayi, non. Nin kɔni nin y'a bannen de ye, ne t'i lamɛn foyi la bilen quoi, c'est bon. I y'a faamu? Ne bɛ taa quoi. I y'a faamu? Ne bɛ taa. Cɛ Mohamed, o dabila sa, e delila sa. Non, ne bɛ taa quoi, ne delila cogo di? Yafa ma sa. Ayi, i b'a dɔn nin ko ninnu man di ne quoi, i y'a faamu? E delila sa Mohamed, o ko ninnu dabila sa, yafa ma. I ko ten. Awɔ. Bon, mun man di n ti fɛ i ka segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni. N tɛ segin a kan bilen. Nin ka avertissement laban ye dɛ. N ti foyi f'i ye tuguni. I y'a faamu wa? Chaka, ça va? Oh, Mira, ça va? Ça va. Ah, non. Ah, comment tu vas? Un petit exercice d'oreille. Ouais, c'est vrai. Mais on a tout fait. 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 Mais tu dois ver. Tu dois ver. Ok. Ok, à là. Ouais, non. Non. Chaka, korema dimine koro. Ka dimine koro? An ka ko kuma tɛmɛnen. Ayi, ka dimi. Ah, ayi, ka dimi kɔrɔ cogo di? Ne ma dimi kɔrɔ. He ayi. O ko mun tɛmɛna o, o tɛmɛnen de sa. Ne y'a essayer k'e lafaamu bon. Bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don. O tɛ kojugu ye o, o tɛ kojugu ye, o tɛmɛna quoi. An k'o kuma yɛrɛ to yen sa, o ko ninnu to yen. Ɔ, e ko ci jumɛn kɛ? Ne tun bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna, ne yɛrɛ ni Mohamed bɔra ka ɲɔgɔn ye sisan. Ne ye kuma ninnu f'a ɲɛna, a y'a kɛ komi ale t'o ko ninnu kɛ. F'an ye kɛlɛba yɛrɛ wuli, kuma caman caman daminɛ. Ok. Problème t'a la. N'a ko a t'a ko ninnu kɛ, Ala kan'a kɛ ka o ko ninnu kɛ. Bon don. Bɛɛ n'i ka idée don. I y'a faamu, a bɛ gérer, a bɛ bɛn an kan, i ni Mohamed a bɛ bɛn a ko ninnu kɔ. N'aw kɛlɛla a bɛ diya o. An b'a kɛ cogo min na, nin ko ninnu banna sa, o tɛ problème ye. Kɛlɛ tɛ yen, foyi tɛ yen nɔ. Ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn don. Ni nin ko nana, an ma ɲɔgɔn faamu ka ban dɔrɔn. C'est fini quoi. Kɛlɛ k'a fɔ komi n'a fɔ kɛlɛ. Minnu ti, minnu hakili ka dɔgɔ, olu de bɛ nin ko ninnu bɛɛ kɛlɛ i y'a faamu. I ye n ka muso ye Mira. N ka teli quoi, an b'a kɛ cogo min na. Sini an bɛ fɛn in kɛ quoi. Ok, n y'a mɛn, k'an bɛn sini. Voilà, k'an bɛn. Ne yɛrɛ kun taatɔ filɛ i ka yɔrɔ la sisan baro la. Ne ka yɔrɔ la? Ok. Ok, problème t'a la. N t'a ci la. I bɛ se ka taa da la. E cogo di ka taa e kɔnɔ da la? E bɛ taa n kɔnɔ da la kɛ, n bɛ taa ka na. N ti mɛn o. Dans 2 minutes. Ah, cɛ n ka cɛ, ne n'i ka muso yɛrɛ ka cɛ, an bɔra ko duman na sisan ka cɛ, cɛ wɔɔrɔ bulon taga la. Muso jumɛn? Ne yɛrɛ kɛ. Non, i b'a dɔn ne mɛnna muso ye la ne m'a ɲɔgɔn ye. A bɛɛ n'a lajɛ. Hali ni ye diɲɛ di ne ma n ka cɛ, ne bɛ sɔn k'a feere ka wari dɔ di. Mohamed, a ka ɲi quoi. I y'a faamu, e ka i poyɛtiya ninnu ne t'a la quoi. Fɛn fɛn bɛ ne miiri ka mun ne da foyi de t'a la. Ne ka papaga t'o la. I y'a faamu wa? Ne ka sira bɛ ne miiri ka ko la wa? E n'a ka ko daminɛ waati ne ma bɔ a kalama, a don a ma kɛ ne ɲɛna o. Ou bien a sigi a y'a dilan ne sen kan. E m'i da don a la. A ka ɲi, ne da foyi t'a la bilen, ne bɛ taga quoi. K'an bɛn, k'an bɛn, k'an bɛn.